Madu fɛn i b'a wani ka concert kɛyɔrɔ la i taara ka taa mɔgɔw ka dɔnkili bɛɛ ɲagami concert min bɛ ka na Samuel Delta Force n y'a fɔ a ye a y'a min aw ka kan ja aw kan bɛ to ka ja laminɛli la quoi n y'a fɔ a ye concert min bɛ ka na seli dugusajɛ Medimo Bandi ka concert kɛyɔrɔ a b'a dɔn an bɛ n'o kɛ live de Yaruba bɛ sɔrɔ kɛnɛ in kan ye Narakata bɛ kɛ yen Sangabatura bɛ sɔrɔ yen Go Bagara yɛrɛ bɛ sɔrɔ yen bon n'an taara kɛ maloyala ko ye yen k'an ka live cɛ a ma nɔgɔn dɛ mais sans répétition de bɛ yen donc sans répétition ma ko Delta Force wa Delta Force kɛ ne bɛ to ka Vanam ne min Vanam to ne bɛ to ka Vanam ne min kana Vanam tɛ mɔgɔ kanja sa to ka Delta Force min n'i y'o min n'i kan bɛ ja de o pɛrɛn répétition de bɛ yen sisan an kan ka taa min kɛ Medimo ka concert kɛyɔrɔ la live de don dɛ n y'a fɔ a ye baara kɛ a t'aw miiri sunkalo la b'u ye saganamaw la a sigilen bɛ tɛ wele la o tuma a tɛ taa misiri la nama ɲaga tɛ wuli kɔ b'u ye saganamaw la a kana mangoro k'i la kɛ e sigi kɔkɔ yɛrɛ b'a la foronto t'aw ka mangoro la ne ma miiri ko n bɛ sun na b'u ye saganamaw la ne tun bɛ dɔ dun mangoro la o min ne bɛ sun na kana kolobɔ b'u la b'u ye saganamaw la e dun ka nin di ne ma de suba ni an bɛna taa nin kɛ Medimo ka concert kɛyɔrɔ la cɛ a ye baara kɛ dɛ ok Delta Force yɛrɛ bɛ sɔrɔ min na ne ka taa Vanam la Delta Force ni a camanba de bɛ sɔrɔ Marakafore fɛ yen a citerne a karasɔri a remorque Marakafore ale sɔrɔ yɔrɔ bɛ Torokɔrɔbugu suguda la a caman b'ale bolo n'i b'a détaillé kɔ i bɛ sɛnsɛn i bɛ se Jo Bagaren fɛ yen mais est-ce que avion jɔyɔrɔ b'a ka yɔrɔ la avion ayi avion jɔyɔrɔ bɛ yen avion jɔyɔrɔ bɛ yan terrain jɔyɔrɔ bɛ yen i hakili bɛ bolimafɛn diɲɛ bolimafɛn foyi min tɛ jɔ ye Amadu bila sumaya t'a la cɛ ne bɛ taa dilan ɲini a ye t'aw kan ja dɛ n'an ma t'aw kan ja n'aw ni da nin kan Delta Force ka dɛ togo togo a ka di ne yɛrɛ ye n'aw ye koyi